عليكم ورحمة الله وبركاته. Aslalo Najar Alaye Kabel le 30 septembre 2017 en Côte d'Ivoire bonne guya so modena ni so jale biya an farfun ne biya ni miri kane ni tashi kane ingane mi san jaman wili nga hakli bo mani tari nga mini kori bayi abal make ali sare na boy bongu an fa asrani ka puta malla ne sigile flani yakoro awre sigile flani yakoro amna faranyo na sisa amma diliga nyogo nyenin nga an farato nyona abike na fo wa sam bakilun ni nyonga wa farato nyona wa amna faranyo na fa amna nyogo domi ala de bodo o ba soro min balu la fana ala de bodo misira boya misira sahalbi o be ngulu la ka baraka misira boya mbole ko ya misira la ala do me afana o be ngulu la ka baraka woni tashi kene ani miri bakane awle ni mo min gasuru kabrula mo shitu jama'i na ma min kabru kasuru folo ma shitu otuma ele do ane do o mado de kama onga wuli ga jona nga klubo do ni hamba kankli na karanni na tani masoro ana ma fongo ya na kara ile fana otuma ina tani masoro ana ma fi ko ya mani tashi kene bay kabi dugu jera ana ma preserve nyona maghrib mo ana bunya ko mon karamo ko kamin ma bena na bedgi tafo aw kam ta tangu kisu ta la ko ami bo dugu la ma babiti ma bomana na ma bafe atifa ka franyona ma ni man na ma ni fi atifa ka franyona saba ka bare jene aka bare ni moye aka bare shoni bonne ka bare o ne na jigi de ka bare o ni ku bisrani ni o bele dugu aji o mama ni fi iti to ave apur ka ngado ka dakarishi we manu ndabulu bon ma ba tablo beti ni seka o yibini ko ya le setay setenere ni seka ni awre hinna ma garme na donde parce que ñina fi kabu nga ñina fi awta kabu ni tayre ni mana boya sisa mita jiga aw ñona do celaku donc ma da du wati gani ñona tina adu wati mi gani ñona tabla bo ke akmala ni ñona fina mais mita jiga ñona do celaku iba soro mo do biyo to ko président do biyo ko to ko président di do biyo ko to ko karta do biyo ko to ko karta do biyo ka bara fi fali do biyo ka bara camera do biyo ka bara enregistrement lolu be ñoo zoro ni ñakoro ni tlaga ni aw ko fanmi wolike ni ñina bi kala mi awle ti saka ñina parce que bu wati do ngi ñana fina ma wala tablu na yere ka mata dina da cana o ni badu farato ñoña ambala ko janaba na ka mo na do ñina na fulla président na ka mo do ñina président rabi anje kanga boya na ko do mu fayda mo président ma anje kanga boya do mata akko an yɛrɛ kana na abili président o yirare n'o de fɔ ni bi fɛ ka fila den ka yɔrɔ la i b'a bonya de bonya ka jugu ma ni fɛn bɛɛ an tɛ bonya fɛ bonya c'est-à-dire bonya ka ɲi nka bonya ka jugu anw ma o ye an ka danbe ye ka ko diinɛ ye cɛnumukaw an bɔtɔ u bɛ yen ka kasi ne ko n ko maa wɛrɛ ma a gɛlɛ cɛkɔrɔba de ye ne a ko n ka bɔ yan ko n tɛ si yan ne tɛ sunɔ ne tun b'a fɛ ka si cɛnni mais a y'an gɛn ni bonya ye anw mi yɔrɔ min fɛ coyi o de ye anw nana a deke fɛn dɔ de kɛlɛ la laadiriya dɔ ni diinɛ dɔ ɲɛ yirali la o ɲɛ yiratɔ o ni wari o ni dumuni olu ti fankelen fɛ a ti ɲɛ dumuni kɔ ayiwa diɲɛ yɛrɛ ye wari ko ye nka fɔ diinɛ ko la anw minnu mago bɛ kaburu la n'an bɛ k'a dege kaburu la fo a ka wari ko bɔ an ka jɛ la ka dumuni ko bɔ a la min mana sɔrɔ an b'o dun k'an wasa don o la o tuma don min ni ala ye hɛrɛ k'an ye hɛrɛ in an bɛɛ ta don nga do min na tiya kana fa ba yere deku ne te ni misalla sa ne sigini fla nya faro ni misalla ni mo do ye ni fuza ani na boya jara ye mi to medima bo kara mo to nyona ya abi fe min ci auti zaka yi ngane ba yi yi keme min di yi barga ni do woni me ya di mo min nyana sini ne bi na ka dugula ulu do mo bara ni ka tanzi jo ka dukono ka foli ke ka dugo ke o bina miri anana kay keme dama keme de kan dama wal ma keme fla o kuma ni bioro ba le ku ale bi bioro ndo ko chana kam ko hita to he chana mi me sena ti ka forta bu keme ma dafa
bon grand kamo e mi ra jebla oye c'est-à-dire ka ala ta fo ka kodo bon kedo ala ta mana fo ala ka haya dingli ma ti ko sara ni bonu ko be milliard dina ma bi sara mais ata ye bi la harabi mais don mo wado mo ko mi ala ka dabri ngeli vi ala ko tiena kakla ka afu jugu sigire nyana yukno wolo de mo min fogo bo nya fo kan se me président la ay ala kan se me secrétaire la ay ala ni no mi ngeno na sura auto do ngani wudo ame ba nama a ce ka fa kyau nyana mutu nyana kan godo kage nan diga ga nimin gara an bare mu kafu ne saya ta au na feso kabin nan diga saya da ta ka kazan gida au na fe aga kishi ko so aka la shako mais ni ko ga dina da blabon wi an ta so bi abin no mutu tuya ko ga hele ko ni no ko ga no ndabali murju kafa murju gala wi au tuya bon namare dimo falla mo horo ka ta ga heredo fulla président e buyoke hino ko bela koy ndey yere fala te dalu fidini yere président ta ga bo nyere te ngabo on de ko ngafo o mo o tay ko naya me akande me ala ko ati fu nyina ve anin na lo ko ga dine dem amana bo ambado na ufe bon ga kan nyoko amana sababu de anzia président e me kanu ewa fane wule ka nyefwe ka bunya tama mo fo président bi tugu na ka fen tama fo nyala nana bulu mina so furki a privilege dola ñu ko bo bon bi fo tenu ana nana da tugu na mabay ka boko ile ni mabay bi flamme wallahi parce que on me demande qu'on a mabay fo ja baskidi ba dem bado bu jemamba kuma ki sigi jalo ko le bi jaramu da bi kun la kun la ko ci kortashi nyada rati ma fa ku zigiti ya bada ani ma ti dumini nyo ga ko de ma bay fle non ka mo ya ndigi mina ma bay mo mi sarna ala nyaki kle no kara ne mi ya ala do ni ne sramani ni ne ba do ni ne ba ko digi ni ne ni ra ku sa o ma o bi do fana ka yi ga aula ni na abdaka ka aga bonnere mo dona ne fa ko dugo kany ne afi dugo kany wadum se mun na lu te bayayar la fi jan wan taro mun na ka fo akram mo mi fa ka waju kala dugo ga ga shitala sawo so min garu nyana wiyara be waju kan nyafu be wo karamo ga nya waju chiro ko gi fa ka waju kala mo me waju li mo be $5 ki jando iyira la ki yira mine ki taga mine ki semina ki damne ki klum ne ki nyamine ka hakle mine ki dusu ko wajuli kala hashiri tafuyi wajuli kala so tafuyi wajuli kala ay waddo ngala tafuyi wajuli kala kuma be fola tafuyi wajuli kala kuma bela mala tafuyi wajuli kala ay wa hakli cheni tafuyi wajuli kala ay wa nina tabay tafuyi olu dum nga wajuli ko fatu muna ne ngo labana ke ko annate barla am nga wajuli kede melu nale flafa ni ma passé sur ni ko na cheni ko pushe ka tasu billahi nti adelifio ni woto ni kala mena ka digi ngole ko président ni ya digi ni war pro mo andi tata mais ali ta fa dia de sabu angara mo ya andi odila bo ola fanda to de ka pour que mo ka dana mais ni fa dia mo kira ko gi bulba tasu na ka dini ka ba pro ko sa dia e rafa dia de to ika sakna fa dia ngeslamo na bona dara ya ko nyana kwanga di ama na tamulu am to ke na ba ma dama on tanyi ni ku ya ku ambaraka wa yeso badal bi su ka pour que belbele wulu so wala do da na ma ken nu bunya ku sabo ke ala ta sabo kai ko ka gala ma de nga fa ko ke me ken ya rabbi ajiya kono bi musu kelima bulu ko bi siga sebeni ngile ke na ma kile fa ga kelala ko ma ka do ko musu ma do waro mais semaine est clé là n'a pas que la toi dit nani faire bon ton nani na froku semaine que ça va bien au pratiquement est ka nyama la mutum me sella na che 10 minutes après 5 minutes mais il sella ya que fani che ko nyobe aw mun yere ko adam Allah ka dabira ku la ka funelita ka ga yi ku ani Allah yarate o ku dugo de aka na so ka ku ka duna nunya ka farga sororo de aga la ra kiri folo e chawde wa andiw ku ke ma fay nunu ndido
fu sabu ka kɛ n'u y'a tɔnɔ don a ye yafa o ma a k'a nisɔndiya a kana fɛn sɔgɔbɛ min t'a ye sira la a k'a bɛrɛbɛn a ka kumaw bɛrɛbɛn n'a bɛ kumaw fɛ a ye kumaw fɛ ni bonya ye ni sabali ni yɛrɛ dɔ ye a y'a suuli a y'a ɲɔngiri kira ko n'a y'a sɔrɔ te bɛ turu dabɛ wɛrɛ ye k'ale Mahamadu tun b'a fɔ muso kun tɛ turu cɛw ye a ye cɛw bonya dɛ n'a ye cɛw bonya n'a ye den min sɔrɔ a k'a jɔn o denw na k'olu bila sira kan mɛ n'a ɲinɛ olu kan a bɛ kɛ baara ye dɛ ni npogotigi dɔ d'i ma joona npogotigini dɔ wolola a fa ka so san 7 a ye kuranɛ durusi a kunkolo la npogotigini nana se san 10 don o don a bɛ tile seli la a bɛ saa bɛɛ su deni a bɛ kuranɛ jigi semaine o semaine siɲɛ 1 a bɛ tile wurudi la ka b'a wolola a ma deli ka jɔ bulonda la siɲɛ 1 npogotigini sara k'a sɔrɔ a ma furu mɛ a si tun ma tɛmɛ furu kan mɛ a tun sera sa nka a ma furu a fatura i k'a dɔn jamana kɛlen a kɔrɔkɛ dɔ de y'a sigi kaburuda la ni kɔlɔsi ye mɔgɔw kɔndolen ko ale bɛ dugawu dɔɔni k'a balimamuso ye ko waliju don a ye kɔlɔsi minɛ a bɛ ka ala wele tuma min a bɛna baara daminɛ balimakɛ ko a ɲɛ bɛ tasuma sisi la ka bɔ kaburu la a yɛrɛ kabakolo la o kɛra minɛ a ye kɔlɔsi munumunu k'a mɔndɔn k'a fara ɲɔgɔn kan a ye ɲɔgɔn de ka wuli a nana so u fakɛ fatura ka bamuso bɛ yen a ye ba tɛgɛ ta ka dɛnɛ sɔgɔnɔ a ko ma min ma ni ala ye den ni mansa cɛ kama ne dɔgɔmuso tun bɛ mun kɛ mun bɛ dɔgɔmuso la n bɛ fɛ k'a dɔn bamuso ko n den y'o fɔ mun na a ko ma n bɛ fɛ ka n jaabi k'a sɔrɔ n ma dɔwɛrɛ fɔ bilen bamuso ko non n den mun bɛ yen den ko ma i k'a dɔn janaja kɛlen dɔgɔmuso janaja kɛlen mɔgɔw kɔrɔlen n ye sigi kaburu la n bɛ ka dugawu dɔɔni kɛ n ɲɛ bɛ tasuma sisi la ka bɔ kaburu la ka yɛlɛ kabakolo la ma n bɛ fɛ k'a dɔn dɔgɔmuso tun bɛ waleya min kɛ yan kɔrɔnɛkala kɔfɛ wurudi kɔfɛ sun kɔfɛ nafila kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn bamuso ye kunkolo fili dɔɔni a y'a kun fɔ a ko n den k'i dɔgɔmuso bɛ jarema kɔnɔ a jenina wa k'a ka jarimɛdenya k'o bɛ ne da ala la ka ne da kira la ka ne da kitabu la ko n den jogo den kelen min bɛ dɔgɔmuso la o bɛ maa o maa la diɲɛ kɔnɔ ala t'i don alijinɛ kɔnɔ jogo ye kelen o bɛ danfɛn o danfɛn na i labɛn i bɛ sa n'i sara jarimɛ don den ko ma nam bamuso ye min fɔ a den ye a ye n kɔnɔ k'a fɔ a ko n den i dɔgɔmuso wolola bi ŋɔnɔ yan ka mɔ yan a ma jɔ da la siɲɛ 1 a ma haramu ye kaba wolola a ma jɛnɛya kɛ kaba wolola a ma namara kɛ kaba wolola a ma janfa kɛ kaba wolola kaba wolola su ni seli ni ayiwa wurudi a b'o de la yan nka n den jogo kelen min bɛ dɔgɔmuso la n'o bɛ maa don jarima kɔnɔ ka kow ɲɛɲini ko minnu t'a bɔ a ye sira la n den k'a to du in kɔnɔ yan hali ni sigiɲɔgɔn 2 kɛlɛla du wɛrɛ kɔnɔ a tɛ bɔ kɛnɛ ma dɛ a t'a kun da kogo la dɛ a b'i sigilen to a b'a tulo ma da a b'a ka wurudi la nka a bɛ k'a ɲini k'a dɔn minɛta ni ayiwa seyidu ka kɛlɛ ye u bɛ ka mun fɔ a b'a ɲini k'o mɛn a t'a mɛn koyi nka a b'o min kɛ k'o de ka bon ala ye ala ka danfɛn la ni fɛn bɛɛ ye fɛn min t'a bɔ an ye sira la k'an k'an tɛ bɔ a la mɛ ni nin kɛra o dɔgɔmuso jeni cogo ye n balimamuso n balimakɛ e min bi taa kɛlɛ filɛ e min b'i kun da kogo la wale du kogo la ha ko nin ye darama ni cɛ to kɛra k'a daminɛ kun ne y'a dɔn o bɛ se ɲɔgɔn ma bi dɛ nin kɛlɛ kɔni bi taa in tɛ diya dɛ i taa yɔrɔ jumɛn ye o tuma a ye to an ka hakili to an yɛrɛ la an ka s'an yɛrɛ la an dayanfa a n'an ɲɛdayanfa a n'an bolo n'an sen ani dusukun kira ko silamɛw k'u jɛ ne bolo la k'ale se walima k'ale da ko mumini c'est-à-dire silamɛ bolo n'a da bi a se janama kɔnɔ bilahi bolo fɛn o fɛn bɛ se maa ma diɲɛ na hɛrɛ la bolo b'a s'i ma da de bɛ fɔli kɛ wa da de b'a dun o tuma a y'a jɛ a bolo la a n'a da a n'a jogo anw de ko an ye silamɛ anw ko an tigɛra diɲɛ na mɔgɔw bɛ k'an filɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na n'aw ye waleya dɔ kɛ a bɛ karamɔgɔ Hayidara musow kuma suuli a bɛ karamɔgɔ Hayidara denmusow kuma suuli
abi karamo idara ka dembe ko mashuri ka karamo ko mashuri ka kira ko mashuri o balako e ba muso re idara ka majo na ko dungu do kana chebe nyona e ko nyamma idara fe ko kilido dunya ta dole ma amala ga waya dole chenu ni to ce ya naga kan fa ka dole sunan shi la ka chenu du ya ga fulla da sura siri ubala o fardai ni ma ke jarbe be me ni o ke ni ma chenu be vitamini mu fara ñu ngari ni jimi bi dumuni ke ni dumuni ke bi jimi olu bi tanyo be ni ma ñu ngogo bo anga dumuni ka na jimi ibi tika tawa mo mo bo anga jimi anga dumuni bla ibi tika tawa afla bi tanyo be ala batu ani kala batu muso o ya tay an jawtay ala batu ani ala batu o ko tumene mo ani hake o ko hago ay sabali amalo ga ay sabal ni dusu ka bo emu dusu ka bo wo ni ka mo wo ma ne re tare nyini furula dusu ka bo isra ka ni furula dusu ka bo ina ni yere ya dusu ka bo ibara na lawa dusu ka bo ni bani fa be furula dusu ka bo nge wala furu ko mo ko ga fo ko dusu ka bo muso ka ko wala furula te nyum ko de o se ka ke todi ifa be mi na ibaka do ne no mo yi wolo to la ki mo to la mais nana di doma o te ko no fonga o ti ci alamo do mi fanga do fo ma mais ciowore ande do fo ma aw te won do ndaka lutunu ko la be gaay e musul ti ga crédit ka shanga ki kunka karti ni ala adi ku ba tofi na ma jeno wala do nga ha la tiere ka jere nunu ni sindo ni fatu bulu o jigi dama o de ka na yu tunu ala tiere ka jere na ya sago kula ka kulu kula ala tiyara ka ida ala ba ni Allah rasul rasul billah ko amet bel ala ko muso yasmediri kal faraula bo ala ko ceux qui mangent insistement les biens des orphelins ne faut que manger les feux dans leur ventre ils brûleront dans l'affaire éternellement mo ngom mi yasmediri tono ka ga na bulu duyo akara da zago do ya ka ko lu bi jana mako lu mi yasmediri o kal farana di sanga do ngono iya ta ajma men mun ya kota ka mara da fiyata e mu ba bale kai su bali aka na musu furu samara manala aka na musu ge manana furu tali shatti be islamiya kadiyala na masanwe ibisa nya fallah ay dabai kamulla allah aka na furu sa tire furu ka bude ba mun ma falli furu sa yiri mo yiri bisa selma amani allah pour ne ala e furta makara ka soro kana irasa o ma bi se ka sa dalu management misalla ni muso kungole chana shara ba fo ko ka furusa me shara ta afrika genga bi ka so no ere ba do ere bi ka mara ni hina na ka mara shara ko mo me mo to daga shushi teme ni kungole chene chede o kuma ni muso kungole chana iya furake ka ko beke shara ko ka furu bui mais il se kamara malmake o ko tumene ngodu otuma ni chere banana awa chere banana laura banana fo furu kuye mi desa ke mola shere ko chega frani ni desera musubi parega be jega ni no desera abalma ke sa so akara masala ka doy o ma akoro la ka doy o ma dola ka da ba sawla abi jega ni na desera mun ya furuta ma ba nya fulu bi jaga ni no lu bede sara sharia ko cewa muso wele ka fa ko min ne barana furu duntiya fedo ko de ba wala wala misalla ni bi ci do ngoro wal man ni bi sara ni sara be sharia bela ati be ka muso mara bada ni tiga tiga lawuda na ko ko ke de wolo vla memulo ne bi wasa dola ngale na ala bonya na ndije ne aka mi tuka furula mi sutu kanye sharati balula me cheta fo ijo mi ara kana tra de toya no atakata sharaku ta o ko tmene ngodu doni e musumne kula ya na nyona do nyama na bana do musumne musun na kuye miye o tiga tiga kable sharaku aka furani na desara sharaku ka fusa mais ka galo dala ko tane idesene ini ala taraya fani ni sini bulu bela ka nyefo balmo yi ka nyefo furugala wi
adetera o tuma a labila mais o kɔrɔ tɛ hali bi k'i b'a gɛn i bɛ se k'a labila k'i a dɛmɛ a ka ɲɛnamaya tɔ la k'i lahara cɛ o ko tɛmɛnen don aw bɛna furu nafolo min kan ko k'o sara furu ka kɛ n'o ma sara sariya ko furu tɛ yen walima n'a bɛna k'a fɔ an b'a siri a tɔ ye juru ye bon n'a bɛna ka ko juru don ayiwa min muso d'i ma nka i bɛ 2000 sara misali la cɛ ko n b'a sara mais fɛn tɛ bi a di yan n bɛ nana ye i taara ni muso ye n'i ma 2000 sɔrɔ fiyewu ka ɲɛnamaya kɔnɔ juru t'i la lahara kɔni i ka furu n'i ye 2000 sɔrɔ n'i ma sɔn k'a di i bɛ jɛnɛya kan ka kɛ fo ye sa ni muso fana ko non komi ne faw ko 2000 sara ko ne furu nafolo ne jɛna ne faw a ye ne di cɛ ma ka ban o tuma ne jɛna 2000 in wa an ka n jɛna ni fu ye ni muso ko a b'o fɔ sariya ko ɔhɔ mais sariya tɛ muso bila a ko fɔ mais ni muso ko ɔhɔ sariya ko ɔhɔ wa ni muso ko a b'o fɔ o ka ɲi wa a ti bɛ cɛ k'a fɔ musali k'a fi somɔgɔ ye ko k'a diya foyi ti bɛ dɛ f'i ka nafakati kɛ muso fana ye ka bɔ ka taa n'a ye tema nafakati b'a la dɛ kira ye furu dɔw siri bagi la a ye dɔw siri ayiwa ni aya ye a ye dɔw siri tamaro den kelen i b'a dɔn ko ko dɔ de kan ka kɛ ka ko dɔ kɛ an balimakɛ ye kuma min fɔ ala ye kabako ye dɛ n'i k'i bɛ ala fɛ ala b'i sɛgɛn nka a b'i ko dɔ kɛ dɛ ne ye san 12 13 kɛ wajuli la kunun ne ma 2000 sɔrɔ diɲɛ dugu si la wajuli kɔfɛ 2000 nka don fɔlɔ min a bɛ fɔ ma ko hɔn an balimakɛ dɔw bɛ mali kɔnɔ a sugura su fɛ ko karamɔgɔ yi dɔrɔn ko a bɛ ale ka buguda la ko kana wajuli la ale ko karamɔgɔ ma k'i place tɛ fɛ i sigiyɔrɔ tɛ yan parce que ko siège min yɛrɛ bɛ e kan ka sigi min kan o tɛ ne fɛ yan i valeur ka bɔ yama bɔgɔ bɛ sira la ji bɛ sira la karam bɛ yan dɛ n'i sɔrɔ i ka so ko karamɔgɔ bɛ sugu la ko fo n ka n'i ka so ale tɛ sera ka karamɔgɔ kunbɛn karamɔgɔ nana sugu la a bɛ ka karamɔgɔ sen digi sugu la k'a barika ɲini ko caman wɛrɛw kɛra nka a dar'o la a ye min fɔ jama ɲɛna o tuma dugu jɛra a wulila a ɲɛ kolen dunan fɔlɔ minnu donna kan o kɛra ne ani n ka mɔgɔw ye a mɔgɔw bɛ yan balo ayiwa kɔnɛ ayiwa fanɛ mɔgɔw bɛ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan ayiwa mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan olu tun tɛ yen nka ninnu mɔgɔw tun bɛ yen wa mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen fana olu tun tɛ yan olu tɛ bi an nana don u ko an ka dɔ di ale de ye zikiri da kan bisimila n ye zikiri cogo in na n ko na nin fɛ n y'i tɔgɔ de mɛn ka b'a la ka n'a ma deli ka i ɲɛna n'o don mais n'i y'i tɔgɔ mɛn ko ne ka wajulu ka di ye ne mɔgɔ bɛ n kanu b'a la hali n'a bɛ mɛnɛmɛnɛw la n nana ɲɛ da i ka cɛkɔrɔba ala kama mɔgɔ t'i ka foyi la kasɛti bi n y'a fɔ tan kuma banna min kan a ko a mɔgɔ bɛ ni n ka kalandenw na bon kɔnɔ ne ko n ko o ka di ko ɔhɔ an nana don a ko ma ko sura ko ala ye ne yira a la k'a ban ko ale tun ye fɛn dɔ ɲini ala fɛ ala y'ala tigɛ bi k'u ka fɔ n ye ko denmuso b'a bolo ka b'a la k'a d'a ma jɛnɛya kɛ a y'a lamara maracogo kɛrɛnkɛrɛn na ka bila k'a fɔ ne kɔnɔ ka b'a la k'a da kan ne ka ɲɔgɔn ye o kɛra o den ko ɲuman a taara n ka wajuli kɛnɛ dɔw kan nka ne maa ye ne t'a dɔn n'a fɔra ni wajuli la dugu dɔw la ko a n'a ka denbaya bɛɛ bɛ wotoro siri ka taa wajuli kɛyɔrɔ la u bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ de la mais a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛ Kucala ma an faru cɛkɔrɔba don ne nana bɔ yan o kanu kama a ko k'a fɔ n ye ko n k'a kɛ ala kama kira kama karamɔgɔ Ayidara kama denmuso b'a bolo a b'a di yan ala kama dɔrɔmɛ ti bɔ a la i ni ce yɛrɛ t'a la n'i y'a sɔrɔ a ye gɛlɛya kɛ n'i y'a mara n ma yafa i ma fɔ lahara ne ko n ko ɔhɔ ne bɔra dugu dɔ la sisan o dugu la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen n nana wajuli k'a fɛ a ko a bɛ sɛ minɛ ka sɛ faga ne ko n ka kana sɛ faga ko n tɔma se sɛ ko la sisɛ maintenant a ye sisɛ faga a ma ban sisɛ fagara a ma diya ne yɛrɛ ye kɔfɛ a nana ba minɛ ka ba faga bon ne yɛrɛ banana sa ne ye su tɔ bɛɛ kɛ ne degunnen don parce que tiɲɛ na anw tɛ fɛ ka mɔgɔ degun diɲɛ kɔnɔ o kɛra min na dugu jɛra a ko kalanden ninnu ma ko a y'a fɔ karamɔgɔ Ali ye k'a kalan n'a bɛ kodɔn dɛ nka n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye k'a t'o dɔn ne ye bigi gari ɲɛna ne bila n ka kilisi dɔ fɔ yɔrɔ la haya dɔ fɔ n b'o sɛbɛn k'o jurusi a m'o fɔ dɛ a ko cogo di
ko ali ni ko nam ko ne ibi baraka ala de kama ngo ibi sama ala kama ko kana bo ne ba do ne ngo tibi sama ala kama bi kuma ala kama ni fe mi zoro ala kama o mina ala kama ka bli kuma ala kama ko ali ni mo ko ngi ma tasma mine ala kama amene ku ka bli kun ka ti jeni o fane dunno dungeli ni tara ni we anana fo ko musu bi dima ala kama kira kama kama ga idra kama ne ngo nya me ngo choroba ni ku gala ko ala kama na ma ci ko illa be kam malo do ko nan de billahi bi malo sabu ne baraka la kama ni ne nege ku bi di ma ala kama idra kama ko ala yesu go do yiri la na kera nege kuma ni jafa kuma ni jama ne ko kuma illa be malo do bina ki janyare nga ni ya kala kama la ki sa ni ka kuma me ko me ko dana mi ta fusu Questo wala da dole mi ta fusu nana karamo ko fe ni nga forum na no daf karamo kadima fe jamo karamo ko re barakala kama ya ambala kam no daf la kama baf nako ni mo ko tubura ko no barakala kama no fe la kama ko kaka ko ngame wo ko ala kama musu bi du la ko ala ka gale ati bi ni to ro wele ngo ikunyi fe mi wala kama na ya so man ni misa mbiya ala kama nga ni nimisa ngara nya fale do ha ni mana muso yinina akwaya me hadi do me kidi ni ma wala ay mo go dem suka kata dia fogo ayi san wa de musula nga ne san do de musula mu fo wato do santan flo wajul ko fe foi masro na bi fo do le ko ali ho o kara musudi nga musu fana ay baraka la kama ala ifama ile wondro mo do ko mo ko ibi nyani ni segana bu samo no la kita dal la dugu do be ko dugu an mara ko ni wajulu ke keme ani mo wala bo ko lu kale qur'an ni fe bela ko ali ko ni ko fer bablo ko dugu muso ko saka fuitula donc mo ata don ka fo ali bitamake abaka ala kama mo te davena mo te fuila die herela ni asro ma mene sabu ni nitidi ngadi ma fenzoro mi ta ala kama mais ni ma fo soro ko dugu passé wa kemeni ko ne a jeni ko dugu ho ne ko dugu ho bio kle chama bi ta ga ma ko ta ko ka mo do boyala ko do ansaru la ka ngodo ali to ko tifona yi ma kede ali kuma ka go mo yo me auta do abna gla ga yi ali ka ni mangale tifo ay o tifo wala o man do asira ne do fana no te ka ko biye ne tuma do fe mais ali man ni mo ni mangale na ya ko do bidda ko kai fana mais ali ta ke au kama ba ka ala kama ala ba do ba no te yende kuma si au ba kuma ali do ali kuma ka go yede nga ali bi ala de bulo maintenant muna na ke bon ni boye ni karama nunu be sorla munga ma ala munga ma dine munga ma karama ko chekla la ganna anya tele sirfla wele yirma jo wajul dola jebbe jama panye ko juro sunu arzu sunu tele su be kenaka ni si imeni wajul galade mo de o be mo do fani nunu be mana du to kono be mana mo de to boy ma o ma nyi ma kai ako ali sanari au ta to kala yana ka seve ay dara isara ke foi wanyin de da malaka ne da abi même fo no ko dugu me ko dugu bla dro amatu klutan rebo am klutan so fi ni ko dugu bakke ko woro ni bakke afara do me ko ho kala mo ko turu me ko dugu fo masro wajuri ci fula ka so no kele o ye dugu min dale ka kun ala de bado ayo ko wali ka futne wuli alu ka futne wuli fa bakara mangaye do ko na fa na kunji subvention ni bien faible wala kun wala ne ratip mabli wajuli la fi ni to wala titaka fu wajuli ko kuma mais ala ta ni ya do ni ma fala ko mi do jani ko ne mo ko be labli hali fa mo ko nda ko ma ne dafara ma fa zukuna nga ta yaram o de kera gele o musu min ni kera gele di gele tusmo min do
ne muso mena ni gele kan na ne ko ne kle tan duge ne ko question pour yere bo ko ngile ala ke ngo ala ali bi muso nyini de lawa azuka inyini de ni kle question jabi nga muso nyini de ne tangu ndala ni e bi wala ni na ka muso so no di ra jabi ko ni mbe ka yala parce que ni toro soro muso yin bi accident kera barana ko tu bi bona mina ni dawu ne bɔra ne bana dɔw dugu dɔw la ka na sen funu ne u kɛ mɛ ka n dabali f'u bɛ telefɔni ci ɲɔgɔn ma k'an y'a ta cɛ a bɛ kungo kɔnɔ a fara ka ban ne nana ne bɛ sugunɛ kɛ n sigiyɔrɔ la n tɛ ɲɛgɛn sɔrɔ fiyewu denbaya bɛ sigi bɛ kasi kana taa bilen papa n'i bɔra nin na n ko n bɛ taa hali ma bɔ nin ale ɲɛ bɛ a kaburu la han aw kuma ko nin di ye a ka fa cɛ kila dɔ ye bɔ nugu yan an bɛ kuma surunya an b'a dɔn k'a ye baara kɛ a bɛ den minnu kɛ olu bɛ barikatigiw n'u ye ale nɛni k'a mɛn jukɔ fɛ k'a dɔgɔya k'a mɛn n balimakɛ i sin mɔra yan ka se lahara n balimamuso i sin mɔra n'an sera lahara n b'i kunna wolo bilahi layidu min dara fɛ n b'a kan baya ni baya yiri dɔɔnin n bɛ k'a dafa bilahi wa n b'a dafa n ka ala kama wa n bɛ taama n ka ala kama nka perezan n'a ka jama in bonya dɛ aw bonya segin n'o kɔsegin ale y'o foli o de ye ka dugawu kɛ bɛɛ ye k'a ɲini bɛɛ fɛ k'a ɲini aw bɛɛ fɛ aw bɛɛ ka ŋaniyaw siri an bi tasibila dɔɔnin kɛ fɔlɔ o tasibila bɛ kɛ karamɔgɔba dɔ ye karamɔgɔba min tuma caman ni ne ye n yɛrɛ ye wajulu kɛnɛw kan a bɛ ne jigi misɛnya ka tila ka n bila kasi la nka aw t'a dɔn n yɛrɛ b'a dɔn ka nɛnɛ bɛɛ kari la surɔ wajulu yɔrɔ sɔɔni ne tun b'a fɔ n ka wajulu bila an kana so a kabali yɛrɛ kabini na fɔ a bɛ miiri jigi fɛn dɔ la karamɔgɔba dɔ bɛ yen a fatura tɔgɔ ye Seydi Sharif Mohamed Madani Haidara n b'a ɲini a fɛ an bɛɛ ka sanga dɔɔnin kɛ tasibila ye fanjini ye nin sigiyɔrɔ in na yan n'o banna n bɛ sɔrɔ ka dugawu saba kɛ alhamdulillah ala ka dawra nyama ala ka haraka ni rawu kuma bin ne no sire mi dugo ke dugo ko hammi je ka fata ta nyobe ka kuje أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا آدم الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا إبراهيم الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا نوح الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا موسى الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا سليمان الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا عيسى الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام من الله اللهم صل على سيدنا محمد سابق الخلق النور ورحمة نزوله للعالمين يا الله يا أحد يا مجود يا جواد الفاني منك بنا فاتي خير لتبني نجد أن سواء نقرأ رسول كثير
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم الولازم سلطانك أصل للدين الذي هو اسمه أمري أصل للدين هي الذي فيها معاري أصل الآخرة الذي فيها معاري وجعل الحياة زيادة من خير وجعل الموت راحة من شر لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ما الإسلام ما بخير إذا أنا قد بقول إذا أنا قد بقول ويا فما على جاتي كما ويا فرد جريمة على كما وما من على صلاة يا فكان بل جريمة سجاني كنا أقول من لا شاء الله كابيانا كمرنا الإسلام ما بل جريمة كمان الله كبسي الله ككيشي مالي الله كبسي الله ككيشي الله كالله كنا قلت الله كوفني الله كنيم نقول الله كنيم نقول جاتي يرى بلا بكربوي الله بكربوي الله كانوا به الله كانوا به الله كانوا به هاي شيء الله كدواناتي بيزوني الله كدواناتي لا يدوم من ترى الله كانت مالا